Senantolantan bunakun kan, AFE, Afrique Football Elite, ni Stade Malien de Bamako bɛna ɲinan san 2024 Coupe du Mali finale tan sini sibiri, juin kalo tile fɔlɔ san 2024 na, Stade Mamadu Konate la Bamakɔ. Hama Majan, AFE jalatigi dankan, y'a yira ko jɔrɔna tɛ yen. An kɔni, an bɛna match in entamer avec beaucoup de sérénité. Voilà, donc an kɔni bɛna ka gagner ka essayer ka don AFE histoire kɔnɔna la, ka essayer ka qualifier Coupe CAF la, n'Ala sɔnna ma. N'a y'a sɔrɔ, a ka d'aw ye kosɛbɛ. Ouais, a ka d'an ye kosɛbɛ, a ka d'an ye kosɛbɛ, parce que a bɛ don an ka palmarès kɔnɔ wa. An fana bɛ kɛ mɔgɔ fɔlɔ min ye ka coupe di AFE ma. Stade Malien de Bamako ka Coupe du Mali jɔnjɔnw ka ca. AFE dun ma fɛn sɔrɔ fɔlɔ. Jɔrɔna bɛ Stade de fan fɛ. Seku Sek Bako, AFE degeli karamɔgɔ. Je pense que l'équipe Messin qui a perdu au stade, parce qu'ils ont des supporters, ils ont beaucoup de monde derrière l'équipe. Je pense que la pression nous les donne. Nous, on va jouer libéré et on a travaillé dans ce sens, on le fait en denmisɛnninw. On va jouer ou c'est nous, ok, et puis c'est fini. Moi, je pense que c'est nous, nous, ok, allez, 70%, demain, on peut gagner. Coupe du Mali finale ɲɔgɔndan in bɛna tan ni hakilina jumɛn ye? Seku Sek Bako, AFE degeli karamɔgɔ. Comment est-ce qu'il faut contrer le Stade? U ka force ye jumɛn, u ka défaut ye jumɛn, anw yɛrɛ ka force an n'an ka défaut? Voilà, donc on va beaucoup travailler sur ça. O kɔrɔ, état d'esprit ka ɲi? Kojugu, état d'esprit ka ɲi kojugu, formidable, il y a rien à dire. E bɛ Stade dɔn, an bɛ se k'a fɔ k'o ye fanga ye e ka mɔgɔw bolo wa? Bon, pas exactement. Ne bɛ Stade dɔn, c'est comme l'entraîneur du Stade a bɛ AFE dɔn. N y'a siɲɛ filanan de u ka bɛn ɲinan, aller ni retour la. Donc je pense que dogoli t'a la quoi. Ne bɛ Stade dɔn cogo min na, Stade fana bɛ AFE dɔn ten. Mɔgɔ mɔgɔ ni balontan kanu b'a la, u ka na u k'an dɛmɛ an ka fête la pour que an bɛ se ka fête duman ye de part et d'autre. Sheikh Fofana, Stade Malien de Bamako sennantolatan ka fɔ la, labɛnni kɛrɛnkɛrɛnnenw bɛ yen, finale ɲɔgɔndan don. A balontan ma nɔgɔn, a tɛ jouer i n'a fɔ championnat bɛ jouer cogo min na, a tɛ jouer i n'a fɔ an bɛ taa point dɔ de nɔfɛ, mais an bɛ taa de ka match gagner, ka essayer ka trophée ta ka na an ka so. Donc n'an bɛ taa trophée nɔfɛ, labɛn kɛrɛnkɛrɛnnenw b'a bolo, labɛn minnu b'a to pour que an ka match ka se ka nɔgɔya an ma, an ka se ka taa an ka finale in gagner, ka segin ni coupe ye an ka so. Ɲinan san yɛrɛ kɔnɔ fɔlɔ, an ma trophée gagner, an bɔra ka kɛ vice champion de ye sisan. O tun t'an ka laɲini ye, mais o kɛra. Donc n'o kɛra ka ban, chance kelen min b'an bolo pour que ka se ka sortie africaine sɔrɔ, pour que ka se ka trophée dɔ lana so kɔnɔ, o to chance de ye nin ye. Kumakan kelen dɔrɔn de bɛ Stade bolo: blanc joue, blanc gagne. Mamutu Kane Murule, Stade Malien de Bamako degeli karamɔgɔ, y'a yira ko baara bɛ sen na. Labɛn min b'a la dɔrɔn, a ka concentrer, a k'a kɛ sérieusement, a k'a dɔn k'a fɔ fɛn de b'anw ye min a ma nɔgɔn. Pression tɛ kɔni? Bon, pression bɛ se ka k'an dɔrɔn de kan, entraîneur un peu, un peu, un peu, mais les joueurs, ne bɛ k'u baara cogo min, je sais et je pense que ils sont en train de comprendre, u bɛ k'an faamuya. An ka sini sibiri ɲɔgɔndan ma kɔnɔ. VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ, Siyaka Tarawele ka laseli don.